Ousmane Togo bismillah sira kamara sira kuleni sira jeli nunu ngolo be bara labi buguninda she sira mi awakado Bouakari Jara bada jonga ko bad alebe difula no bora jamadugo kumbo kefa koga fi na ka ipa okuna sa ipa okuna kefa ko ma fe na ka abejiri flako test be ko fa kelengelenu kelengeleni kabijere madame Maïga vola ni flako test be ko baye ngai ko mi ma chamandlo tena men denga fo mo kadame ande sani flako test be ko fo kelengeleni ande sani bismillah adon mi awa Zakaru Fomba segu chebulu oluka representant mimbe namu no awa tele directeur Morobo Sanogo radio directeur mi awakado bangon ngaw kala sigide mimbe no bora awakado somaso ebo de fona ko kama ne ko de bangon kala sigide bangon ngaw kala sigide mimbe bashite nyame Somaso au président de la République El Hadji Margachen Daw kafuka walinyundo bismillah ebi Margache fu ko Somaso président Somaso dugutigi o tokoroba nywabe sal kono ya mo fu angro e gashede opma ambi i chokoroba nywa Somaso dugutigi très bien kuma nyena ambi fu gashi fu etila ndisrao Somaso meri mbengeri nzeme mbala ego chugodi ni wati mbasoro anjokoroba dama tengu menywa na Somaso blomba kono ambeka nga chokoroba boroke demsendi garana ni demsemi nane ambi tika tasara mugusa wala mawurusa Margache ni Margache tararu ne ma fevo la de ni alunda tararu ne ma fevo awon manga chokoroba borola kana kuma dunda anal sibon ga kene basita man toro sita la ko alhamdulillah irefo ki wala nyumando saha bayni ani demsemu tarasula ka do ka foli ke lame bawla fle bawla e ka do radio keme chama me fona butulu kala sere ontala akunde ka se ka kuma mono bo jamana kuna foni abisro e ka do donc baro sebe kono donc baro sebe no mi sebe français ka de la on ma yele ma bamangala ya fotugo na ani ma chama molo be nyomolo barana yu foka ba opana na ko bla dagrindala yusu ambi bitay ama mo e ka do ka do ni kunafoni ye ameta angoro ke ba Thomas Zerbo ikado abel la fiabugo faika karela abe sengana fiabola no wati na sigime ikado ki tengu abe kan lame abe kan vle wa gafe ngada e kusbe fukata se ikado sunja kulubalema anga fulube nu bela jelenye ikado dande e fulimina yusu e batawa anon ne bari mage ngarabugo ayubranga de muranga do ngarabugo do o ma muranga ni yadi amata l'indicateur du renouveau boko basaba keme woro bi woro ane seginye ni ye angata anga kala sanfe bolo do be faculté des droits privés ibaye ka fa onyama ya sigi keme barae ka sababu yake ko mako doyen de la faculté o sigili ko ngeme martaba e sabu ka daka mafla olube nyema ya nyina tarata dongo baro bela jilengera ikado madobe obe nyema no fe professeur Issa Keita ikado ale ajira ka fugo ko ikwa ketugo manye sabu kadaka u mamu ngaka vote no e vote onye oye matan na ne yusu matan nan na ma wolovla bela jele ko votera candidat tokele yaro matan nani cheboy ma fly ma wolovla votera ikado ayo ma sega gagner ikado temene ko fe procès sago ko sharia utlene do sabu article kono na yusu ba jira ka fonde ngera ikado maminga koroni be barala ikado animinga endisu kabo o de bitari ngo kai ako kwale ka echelon we nani aleka NDC 1004 kaso ale ni menyona o ka echelon e fly o ka NDC 916 o kona ko article kono na ko kan ku bonyo na puma ka ta nyefe professeur Issa Keita ale kona ya dira ka fo kuna fondila uye ko ngote ko balananye na manye ko wote kera ikaro matan nan ka ga wote olu kelengele be wolovla zoro o kona mimbu bonyo na article kono na de o ba dira ka fo mami mena bala ani mami ga NDC ni echelon o de ka bo o kona o de ka tako o we ale o kona ko ko ka balorote o kona ko faible jele ka ke nyema
ka fɛɛrɛ kɛ min kɔni b'a to de i ka dɔn a ka se ka sigi a nɔ la sabu ka d'a kan n'i ye sanfɛkalan in da k'a lajɛ jɔyɔrɔba b'a la an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra k'o douanier o tali o ka bala k'a bɛ kɛ baara ye fɛn min ye professeur Isa Magan ye Isa Magan Keita ani professeur Bubu Keita olu de bɛ ɲɛmaaya nɔfɛ u kɔni ma se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na fiyewu professeur Isa Keita ko a ko maa dɔ bɛ o ye procuration di ale ma k'ale ka wote a nɔ na k'o maa kelen ka procuration fana taara ye ale ni min bɛ ɲɔgɔn na o bolo k'o bɛ se ka kɛ cogo di o fana ko in bɛ danga min na k'u bɛ laɲini kɛ sabu a fɔra fana ko ni wote kɛra don min ko jaabi ka bɔ teliyara n'a ma ɲɛ k'u ma se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na ayiwa ko maa 7 o bɛɛ lajɛlen y'o sɔrɔ article 9 kan k'u bɔ ɲɔgɔn na sabu ka d'a kan ale de ka kɔrɔ ni dɔ in ye baara la ale ka échelon ye 4 ye NDC ye 1004 ye dɔ in ka échelon ye 2 ye NDC 916 ye o fana k'a ka ta ka d'ale de ma k'a bɛ wele da kɛ jamana ɲɛmaaw ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ nin ko in ka se ka ban i k'a dɔn ale de min ka kan ale ma dɔwɛrɛ fɔ sariya ka bato ko n'o kɛra ko ayiwa nɔgɔya u bɛna kow la ɲinɛ kalan sanfɛ bolo min ni sariya yɛrɛ bɛ kalan ye faculté de droit privé n'a fɔra ko n'a ɲɔgɔnna mankan bɛ taa kɛ k'a bɛ kɛ baara ye o tuma professeur Isa Keita ko nin ko in ka nɔgɔ sariya ka boli article 9 waasa u ka se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau kelen ne b'ale ta an dɔn min ɲini ni hakili b'a la a yirala k'a fɔ an ka logements sociaux dɔw bɛ yen min ye aw ka dɔn affaire min bɛ yen k'a kiri u y'a bila kalo tile 28 nata la logements sociaux de kiri ayo bismillah an dɔn min ye Usman Ndaw ni y'ale ka fasiri ye a ko office malien de l'habitat min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen waleya dɔ bɛ yen o kɛra aw ka dɔn min ye so 319 an dɔn maa dɔw kɔni don n'o la ten an dɔn aw ka dɔn papier jɔlen d'u bolo wa u t'a dɔn u donna aw ma don cogo ɲuman na o ko min filɛ nin ani minnu y'a sɔrɔ sariya kɔnɔ an dɔn olu fana mako b'u ka so la min ye waati min na nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra i b'a ye k'a fɔ awa min ye office malien de l'habitat o kɔni y'a jira k'a fɔ awa maa minnu ni so in ka kan min ye a ka tɛmɛ olu ka bolo kan o de kɔnɔna na awa k'a dɔn min ye wulikajɔ de kɛlen don min ye awa maa minnu bɛ yen ni papier b'u bolo papier min tɛ papier jɛlen ye min ye awa k'a dɔn cabinet national i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la cabinet notarial o kɔni ye wulikajɔ kɛ min ye aw ka dɔn ministre ka yamaruya kɔnɔ n'o ye aw ka dɔn Birema Kamena ye min ye aw ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ maa minnu ye aw ka dɔn so sɔrɔ yurugu la an dɔn aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko aw ka dɔn a ko bɛɛ lajɛlen na fɛsɛfɛsɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ko dara kiiri tigilama ka bolo kan min ye olu sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na olu na ko bɛɛ lajɛlen kisɛ a bɛɛ lajɛlen kisɛ waraka k'a yɛrɛkɛ min ye bɛɛ lajɛlen ɲɛna ayiwa an dɔn i b'a ye k'a fɔ awa min ye notification fu olu kɔni awa k'a dɔn o dira wa ko bi t'i jɔ awa k'a dɔn 400 na office malien de l'habitat min ye awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni danganiya bɛɛ lajɛlen b'a bolo ko bɛɛ lajɛlen b'a bolo wa min ye awa k'a dɔn walasa nin ko a bɛ se ka jɛya cogo min na ni ye awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awa min ye maa min bɛ yen n'o kɔni ɲɛsinnen don awa jɛkulu dɔ bɛ yen n'olu ka wulikajɔ ye awa k'a dɔn min ye maa minnu bɛ yen n'o ni aw ka dɔn so ka kan n'u bɛ maaw aw ka dɔn min ye u ka jɔrɔnanko ye maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka si so kɔnɔ cogo min na o jɛkulu olu kɔni wililen don k'a jira k'a fɔ min ye olu bɛ tugu minisiri kɔ wa olu bɛ tugu OMH kɔ walasa nin ko in bɛɛ lajɛlen a ka fɛsɛfɛsɛ nin ko in kɔni tun bɛ dibila ko ye ni aw ka dɔn EDMSA ale ni soma JEPO olu ka aw ka dɔn wulikajɔ kun tɛ ni ye aw ka dɔn maa dɔ bɛ olu kɔni min ye aw ka dɔn minnu ye ni jigitigɛ ko kɛ wa minnu ye ni ŋanamu ko kɛ ni ye olu ka maaw olu kɔni kun ban bɛ ka papier d'u ma sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na dɛ nka min ye ala ni EDMSA ani chômage olu ka aw ka dɔn wulikajɔ la min ye aw ka dɔn ko tiɲɛkisɛ den k'a dara kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ sɛbɛnlankolon b'u bolo an dɔn aw ka dɔn o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin gere ko a kiri kelen a na kɛ dɛ wa min ye aw minisiri min bɛ yen n'o ye Birema Kamena an dɔn aw ka dɔn ko jɔnjɔn yɛrɛ taara ka d'a ma min ye aw don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o kɛra aw ka dɔn min ye diɲɛseleke 4 jamana olu aw ka dɔn min ye olu ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen k'u ye jɔnjɔnba ta ka d'a ma n'o ye Ciwara ye ayiwa bisimila Yusu ala k'an kunna diya ala ka sababu ɲuman
ami Yusu ami yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn 22 septembre ne b'ale ta domaine o ɲɛma directeur national des domaines n'a tɔgɔ de ko Ablaye Diko ko ministre ye sɛbɛn kɛ k'a jira k'a fɔ k'a ye baara kɛ ka ɲɛ jamana yɛrɛ min ɲin'a fɛ k'a tɛmɛna o la lettre numéro ye 0600 ye min n'a bɔra octobre kalo tile 28 directeur national des domaines a jirala k'a fɔ Ablaye Diko ko ministre y'a fo k'a waleɲuman dɔn tuma min n'a ye ministre ka sɛbɛn sɔrɔ i da bɔra min na sa dugukolo ko ministre dɔgɔtɔrɔ Birima Kamena ale ye sɛbɛn kɛ k'a jira k'a fɔ k'a b'a fo k'a tanu sabu ka d'a kan min yɛrɛ kun ɲinina fɛ sa kɔnɔ nka fɔ min ɲinina fɛ i ka dɔn nin waati in na a tɛmɛna o yɛrɛ kan sabu n'i y'a mɛn ko 3e trimestre o bɛ san kalo kɔnɔntɔnnan de kofɔ i ka dɔn min yɛrɛ ɲinina fɛ k'a ye min sɔrɔ o ka ca ni o ye sɛbɛn in kɔnɔna la ministre y'a jira k'a fɔ k'a nimisi wasara a nimisi wasara k'a sababuya kɛ fɛn min ye domaine ye k'u ye baara min kɛ k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛna ale min ye domaine ɲɛmaa ye Ablaye Diko k'a b'a fo k'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo sabu ka d'a kan sigi kɛnw bɛ ka min yɛrɛ kɔnɔ i ka dɔn san kalo kɔnɔntɔnnan na i ka dɔn k'a tɛmɛna o kan Yusu sigi kɛnw bɛ ka miliyari 41 ani miliyɔn 400 de kɔnɔ fɛn min Ablaye Diko a n'a ka cɛdenw wulila k'u jɔ ni miliyari 48 ye ani miliyɔn 400 o cayara a bɛ n'a fɔ u ye miliyari 7 de fara kan u y'o kɛ tunɔ ye a ko n'i ye nin ko ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa ministre kɔni a ye foli kɛ ka foli kɛ ka ɲɛsin i ka dɔn Ablaye Diko ma min ye domaine a ma ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ baara k'a k'i jija baara la kosɛbɛ a ye min kɛ a diyara jamanadenw ye a diyara jamana ɲɛmaaw ye o kɔnɔ ale bi k'a b'a ɲini a fɛ a k'i cɛsiri a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen sabu ka d'a kan maa kelen tɛ baara kɛ maa o maa bi jɛ ka baara kɛ ale fɛ i k'a dɔn a masurunama ka se a yɔrɔ janama ma k'u bɛɛ lajɛlen a bɛ bɛn u ka tɔnɔ kɔnɔna la o kɔnɔ ale b'a ɲini u fɛ k'u cɛsiri ale bi min kɛlen filɛ nin sɛbɛkɔrɔ ɲɛna o yɛrɛ kɛra sababu ye ka sɛbɛn de caman i k'a dɔn k'a fɔ a ye ko i ka baara a ɲɛna kosɛbɛ sabu ka d'a kan min yɛrɛ ɲininen kun don e fɛ jamana fɛ i k'a dɔn i tɛmɛna o kan a ko n'i y'a lajɛ min yɛrɛ kɔni ye budget ko ye an ko loi de finance 2022 i b'a ye k'a fɔ baara caman olu kɛra ministre fana a y'a ɲini directeur fɛ ale bi a ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ o baara ɲuman o min bɛ a n'a baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ k'a k'o tɔ kolo sinsin ka taa fɛ i k'a dɔn cakɛda fɛn fɛn bɛ a ka bolo kan a n'u bɛɛ lajɛlen u ka to ɲɔgɔn fɛ baaraw la sabu ka d'a kan k'a filɛ ka min kɛ nin ye k'a ye jamanadenw nimisi wasa wa k'a ye baara min kɛ ko baara ɲuman o fana ministre a kɔni ye lettre ci i k'a dɔn Ablaye Diko ma Ablaye Diko min n'o ye domaine o ma ɲɛmaa ye k'a jira k'a fɔ k'a ye baara kɛ k'a ɲɛna kosɛbɛ 3e trimestre saa kalo kɔnɔntɔnnan tɛ de i b'a ye k'a fɔ miliyari 41 ani miliyɔn 400 sigi kelen bɛ k'o kɔnɔ Ablaye Diko n'a ka cɛdenw wulila k'u jɔ ni miliyari 48 ye ani miliyɔn 400 nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ 22 septembre la i t'a fɔ ko tonton parce que jɔn ma ko tonton Diko tɛ yan ale fila ɲuman dɔ ye kana janjo masa su ka bila sa kana su ka bila na Ablaye Diko jɛna nin fila ɲuman ye janjo masa do i ko bɛ cɛ nka mɛ min f'i ɲɛna Ablaye Diko n'i y'a sera ka nin wari in sɔrɔ na n ka gundo f'i ye ne bɛnkɛw fanalakaw olu de ye dugawu k'a ye o de y'a to a ye nin kɛ tɛmɛ ni sɛbɛn ye fanaw de ye dugawu k'a ye awɔ ne bɛnkɛw kɔni numu ka dugawu kɛ fila ye o dugawu ti bɛnko ye o de ye miliyari 48 sɔrɔ tɛmɛ ni sɛbɛn ye kana fɛn da nin ka bilen o Ablaye Diko an b'a na ka cɛden bɛɛ lajɛlen fo ka domaine baarakɛla bɛɛ fo a sababu la bisimila Yusu Antoine min ye challenger ale kumanen don a ye mun fɔ min ye a ka dɔ miliyari 300 miliyari 64 ani miliyari 300 ni miliyari 80 CFA wari miliyɔn 300 sa kɛ miliyari 60 ani miliyari 4 ani miliyɔn 300 kuma ɲɛna o e kun ye miliyari 300 da o o ma a ɲagamina kunna bisimila Antoine min ye awa ka dɔ fasiriba ye ale ko awa min ye an ka douane ye miliyari 64 a n'a kunkanfɛn awa ka dɔ 380 min ye an ka douane ye k'u y'o de dasi jamana jigiya so kɔnɔ a ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la wagade bɛ fa koyi a y'a fa dɛ domaine bɛ k'a k'a kɔnɔ douane bɛ k'a k'a kɔnɔ a bɛ fa o an na fo de ko ne fo ya bisimila
andan min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye min filɛ ni awakado douane maa ɲɛma n'o ye directeur général de douane min ye awakado Amadu Konate ale wuli ka jɔ kɛ o wuli ka jɔ kɔnɔna na awakado ka galabu do awa min ye douanew ye o galabu walasa i ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la baara bɛ se ka kɛ cogo min na jamana a sɔrɔ a bɛ yakubaya andan na awakado ka a ma dogo maa si la i n'a fɔ a ye wuli ka jɔ kɛ waati dɔ la ni k'i kunda awakado yɔrɔ kan n'o ye awakado Kayiba Jabate andan na a taalen ye sa min ye awakado ani douanew kumana min ye Kayi bɔlen kɔ a la andan na awakado Kulukɔrɔ a y'i kunda yenga andan na ani douanew olu kumana n'o bɔra ye min ye awakado Bamakɔ faaba kɔnɔ yan a wuli ka jɔ kɛ ka taa awakado douane a fan o fan bɛ yen ni ka ti i ɲɛ da u bɛɛ lajɛlen kan ni ka galabu dɔ u la nin tile fila in na sa min ye araba dɔ ye kalo tile kɔnɔntɔn min ye Daka Gunga n'o ye Segu Sikɔrɔ ani Banzando min ye awakado a y'i kunda yenga min ye awa Segu Kucala ani Mopti a kun ti dɔwɛrɛ walasa awakado fɛn min kɛra ɲinifɛn o bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn cogo min na o de kɔnɔna na min ye a taalen n'o ye général Amadu Konate a y'a jira k'a fɔ min ye awakado ko plan B tɛ koyi min bɛ se ka kɛ dɔrɔn fɛn min ɲinina an k'o ɲini awakado fɛn min ɲini n'an fɛ an k'a lajɛ an k'o ɲini k'o don jamana jigiɲɛ kɔnɔ min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la a y'a jira k'a fɔ miliyari 64 min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la o wuli ka jɔ k'o ka sabati cogo sugu bɛɛ lajɛlen la dɛ n'i ye jateminɛ kɛ min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la awa nin kalo min novembre kalo la min ye miliyari 73 k'u y'o de gɛn ni k'o minɛ ni k'o bila jigiɲɛ kɔnɔ 64 milliards parti sakana o de sɔrɔla a ɲinɛ in dɔ in bɛɛ la kabako don anan bisimila miliyari 73 min ye awakado o de ɲinina k'o sɔrɔ min ye novembre kalo ɲɛ an don o de kɔnɔna na sa a y'a ɲini cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye awakado douanew ye k'a daminɛ sanfɛ fo duguma bɛɛ lajɛlen kan k'i cɛsiri bɛɛ lajɛlen kan ka Mali bila sanfɛ wa bɛɛ lajɛlen kan k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ awakado gɛlɛya caman bɛ yen olu ye maka kɛ to gasi t'i la o ɲɛ sɔrɔ bisimila waati in na i n'a fɔ awakado coronavirus bɛ yen i n'a fɔ embargo min kɛra an kan n'o bɔra an don awakado wulikajɔ min kɛra n'o ye Russie ani Ukraine olu ka mankan ye k'o kɛn bɛ ka diɲɛ gɛlɛya bi nka a bɛna ta awakado min ye hali gɛlɛya kɛra an se ye min ye i bɛ se ka min kɛ Maliko la i bɛ se k'i yɛrɛ di cogo min na i k'i yɛrɛ di ten walasa jamana in ka taa ɲɛ bɛ sabati Amadu Konate a ye nin fɔ Segu a y'a fɔ Mopti a y'a fɔ Kayi a y'a fɔ Kulukoro o tuma an don min ye awakado an ka soldat de l'économie k'u ka wulikajɔ bonyana bisimila Ala k'an kunna diya amina Ala ka sababu ɲuman d'an ma amin n'i y'o bila ne bɛ 22 septembre ne b'o ta Yusu jiri cɔlɔ cogo ɲuman i k'a dɔn ayiwa o de ka fisa jiri ma kosɛbɛ fɛn min 22 septembre an kuma bɛ min kan assurance maladie i k'a dɔn an bɛ taa Kanamu na Kanamu a ɲɛma a bɛ wulikajɔ ba la ale yɛrɛ ɲɛma i k'a dɔn sɔrɔsi don dɔgɔtɔrɔ don an k'a ma ko médecin général de brigade Bouakari Danbɛlɛ ma den min lamɔ o tɛ ko kolon kɛ fɛn min ntɛnɛn ye o ma jɛ a diyara ne tɛ Danbɛlɛ de ne yɛrɛ tɛ Danbɛlɛ ya o ma diya Dawulakaw ye o ma diya Dawulakaw ye o tuma na a ma diya Kɔnɛlakaw ye fɛn min ntɛnɛn ye a ma diya Jaralakaw ye fɛn min ntɛnɛn ye a ma diya Tukululakaw ye novembre kalo tile 7 i b'a ye k'a fɔ ayiwa Kanamu délégation belebeleba n'a ɲɛmaya bɛ i k'a dɔn ɲɛmaaba yɛrɛ bolo n'o bɛ médecin général de brigade Bouakari Danbɛlɛ kofɔ i k'a dɔn u taara Rwanda min ye olu ka assurance maladie ye ka t'o lajɛ olu ka baara ɲɛn'u bolo kosɛbɛ i k'a dɔn anw fana ta ayiwa a bɛ se ka ɲɛ cogo min na k'a b'o de kofɔ a bɛ baara ɲɔgɔnya kofɔ ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ maa caman bɛ délégation in na directeur administration gestion ressources humaines b'a la directeur appui aux organismes gestionnaire délégué b'a la directeur de système d'information ni fɔ man di bamanankan la i k'a dɔn ayiwa ni chef service juridique contentieux olu bɛɛ lajɛlen bɛ taama in na a ko n'i ye nin mission in da k'a lajɛ taama in ka taa Rwanda dɔwɛrɛ tɛ a kun de ye ka se ka faamuyali caman kɛ sabu ka d'a kan diɲɛ an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo diɲɛ i ni kɔ i ni ɲɛ jamanaw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ i ka dɔn dɛmɛ na Rwanda kaw bibi na olu kɔni ka assurance maladie
maladi ko i ka dɔn a kɛ mɛ ɲɛjirala ɲɛ o kumana ka taa olu ta lajɛ hali n'a bɛɛ lajɛlen ma kɛ kelen ye a bɛ se ka kalanbolo di an ma a bɛ se ka kɛ sababu fana ye i ka dɔn dafa baaraw bɛ na min kɔni b'a to an ka jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ a la cogo min na o kumana olu ka assurance maladie ko olu y'a ta bolofara minnu fɛ u bɛ ka baaraw kɛ kɛcogo minnu na n'a machine minnu ye n'a fɛɛrɛ minnu ye ka taa ɲɛda kɛ o kan ani fana fɛn min ye ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min kɔni b'a to de ayiwa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tɔnɔbɔ Mali ka délégation ntɛnɛn i ka dɔn u bisimilara coopération rwandaise i ka dɔn o maaw fɛ a ɲɛmaaba ko mako directrice des opérations de la coopération rwandaise o y'u bisimila k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ baara bɛna boloda cogo min taama in senfɛ i b'a ye k'a fɔ Mali délégation u bɛna baara caman kɛ faransikan la n ko ma ko séance de travail o tɛ dɔwɛrɛ ye o sɛbɛn min k'a la yan fɛn min ye RSSB Rwanda Security Social Board i ka dɔn olu bɛna jɛ ka baara kɛ fɛn min fana la Rwandaise de l'assurance maladie n'olu fana bɛna baara kɛ caisse d'assurance maladie des militaires et des agents des forces de sécurité Rwanda n'olu fana bɛna jɛ ka baara kɛ u bɛna t'u ɲɛda i ka dɔn kɛnɛyaso dɔw fana kan u ka dugu dɔ bɛ yen ko Tare u bɛna taa yen nɔ ni ka t'u ɲɛda o kɛnɛyaso kan k'o fana ye ɲɛjiralanba ye o tɛmɛnen kɔfɛ i ka dɔn u ka tariku yɔrɔ dɔw bɛ yen u ka yɔrɔ tɔgɔma caman bɛ yen taa bɛna kɛ ka taa ɲɛ jɔ nin bɛɛ lajɛlen la min kɔni b'a to faamuyali caman o bɛ kɛ Mali ani Rwanda ni ɲɔgɔn cɛ ko sira min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa siraw ka ca baarakɛɲɔgɔnya siraw kalan siraw ɲɔgɔn dɛmɛ siraw jango formation siraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ani ɲɔgɔn cɛ o fana fɛn min kana maa ɲɛmaa ye médecin général de brigade Bouakar Danbɛlɛ ani délégation ba in u bɛ Rwanda nin waati in na min kɔni b'a to i k'a dɔn ayiwa kalanbolo caman bɛ se ka sɔrɔ fɛn min assurance maladie ko ye n'a bɛ baarakɛlaw ka banako ɲɛnabɔli kofɔ i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sababu ye min kɔni b'a to ayiwa an fana nɔgɔyaba bɛ se ka don an da la ni ngun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ 22 septembre la safa an ka kana a ɲɛma taara Paul Kagame ka dugu la ni cɛ ye baara kɛ sa kuma faamu Antoine an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye Nouvelle Horizon o ko di min ye au Conseil islamique Ousmane Sherif Madan Aidara ya bani min ye a kɔni ye yafa deli kɛ min ye chrétienw fɛ k'a jira k'a fɔ fasiriba k'a fɔ la ko Mayi Watara o ye kuma Mayi Watara wajulukɛla dɔ don bisimila wajulukɛla dɔ bisimila awɔ a bɛ wajulukɛla don wajulukɛla ma cɛya Mali la sa wa minnu ka kan ka wajulu kɛ minnu man ka wajulu kɛ bisimila a bɛɛ cayalen don Mali la gasi t'i la tɛmɛ n'a ye n'o tɛ jamana fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ bi an dan olu ka wajulu a bɛ jateminɛ de kɛ maa min kan ka wajulu kɛ u bɛ i bɛ tɛmɛ sira dɔw de fɛ tɛsiw bɛ k'i kun ka fɛn bɛɛ k'i kun i bɛ sɔrɔ ka wajulu kɛ bon o de ye jamana in jɛ o de y'a to diinɛ ko a kɛlen don yɛrɛ sago fɔ ye bi n'o tɛ kuranɛ kan tɛ min ye fɛn wɛrɛ kan tɛ an ka taa ni sɛbɛn an dɔn na an bɛ ban bisimila min ye an ka Mali ye an dɔn na a bɛ ka dɔn au Conseil islamique olu ye lajɛ kɛ lajɛ min n'u y'a kɛ novembre kalo tile 9 min ye a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye a bɛ ka dɔn min ye Ousmane Sherif Madan Aidara Ansardin International ma ɲɛmaaba din al-Islamɛ diinɛ kɔlɔsiba ma ɲɛmaaba ma kɛ Musa fɔ ba ye sa bisimila Antoine min ye Ousmane Sherif Madan Aidara o conseil a ma ɲɛma i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale ko chrétienw ma an balima chrétienw min ye k'u ka yafa ma dɛ dɔ ye kuma dɔ ta n'u k'u sɛgɛrɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la anw bɛ an ta sɔrɔ a ko la Mayi Watara ya anw bɛɛ bɔrɔndɔ cogo di ko animateur minnu bɛ yen minnu b'a fɔ k'an b'an balima chrétienw fɔ an bɛ silamɛw fɔ a y'a fɔ Mayi ye hali bi an b'a fɔ an b'an balima chrétienw fɔ wa an b'an balima silamɛw fɔ bisimila bisimila a fɔ Mayi ye ko hali sini an b'a kɛ parce que anw bɛ bɛn de ɲini jamana kɔnɔ bisimila chrétien bɛ Mali kɔnɔ a bɛ san joli bɔ bisimila silamɛya bɛ Mali kɔnɔ a bɛ san joli bɔ i bɛ min na o defa i ka to in ta to yen i sɛbɛ don i ta ma i ka dɔ in ta to yen Antoine min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn Mayi Watara min ye a ye a ka dɔn nin kuma fɔ min ye a ka dɔn a ye kuma dɔ fɔ kuma min n'a tilennen dɛ a y'o ta k'an balima chrétienw sɛgɛrɛ nka nin kɛnɛ gansan min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u kun taara ka taa foli lase min ye u ye weledakan min kɛ k'a fɔ maaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'Indépendance la k'u kɔni taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen min ye a ka dɔn Mohamed Traoré ale ye a ka dɔn ale ye décor planté ale y'a jira k'a fɔ min ye u bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali alisilamɛ bɛɛ lajɛlen
november tile nani e ka do awa minye mawbora miye Mamadou Jamdani ale fana e ka do au conseil islamique ale secrétaire général do minye ale fana mata minye ka bela jele fu ka bela jele wali mando au conseil togola ako awa minye nyera la minye ame fa minye ne bi oye awa ka do vivre ensemble la paix sociale awa minye ayajira amme minye bi ambela jele ngantega di nyama minye awa kado mbana ke fanfa minye anga mali bla sanfa ikara kreche ye mali ye kosbe ikara awa kado slame ye mali ikara tontige ye mali upma mali seki ba mali na ayi anon miye awakado tiere la ako jagoya ni vina nga be anga do dakelefe ninga bod dakelefe miye awakado usas Usman Jerim manan aidara ikado alip manade yana ka madamne miye ayajira ka fo awa miye islame bela jele tokotede wajulu kela dodi be ode awakado ni mafo kanyeshi ambalma krechomba aidara ka fola akoni maliko wulila olu be se chrétien ma wa minye ubesika foke wa minye awakado be do dakele fe fon fe be no ye kunwe kono sera maliba ubesiko kuma fo wa bembi ke fenga ikado akachala fe afen fe be nu bera kasigi nye be sorala minye ayek ya fadeli ambalba chrétien ve minye nyere la ni puma min taraku segere mi awakado ko mande ni puma awakado alislame manga nivo miye awakado ibi take bele jele ki take ebe mina ojoro ibe minini odungo la miye awakado ka ma wara la goshi yalma ka dinal wara la goshi ko bina ni shitane anga jamana ko na amma go to labi bismillah do kerasa o ma miye anyine do silame chrétien tondigi ampela jele kan tege di nyama ka do dakele fe ka bo dakele fe andon be min dawka sarike modo be wakati mna me gelala terrorisme gola et ils ont fait l'apologie du terrorisme bismillah uyem terrorisme taka mangutu may watara ni puma min fo min te mali denga puma ni te ne islamé deni pas islamé pas islamé bismillah islamé denga puma te abora may watara de da wanere isufana ne bi yafa de chrétien fait parce que pas kini noël là ne chrétien ba ke nyogo fait seljini ni selba ne chrétien ba ke nyogo fait mumbe aywa ala khanguna ja amina nambe puma jamana be choko mna bi anga la janga be ani kelea ango fo ko sabatika do mawkuna ngami frafarli Antoine Mali Magoten Nabi. Basite. Ani bo gafe kono. Ne re ninga al-islamia sirala. Ne do faraka. Bismillah. Yusa bi foki wali wala. Ne kele amp ma faraka. Sebe me. Sebe. Mi hekaro nouvelle horizon. Minye Mamani Touré. Yale ka fasiri. Ama foka wali mando. Anu fanga ni man nundo de fogo. Bismillah. Na ya to ko animateur nu famunumbe. Ambalma islamia fu, anambalma chrétien fu. Ambu fu. Andawde do bismillah ambu fo ante dina kelena ngambe maldengele basite opma alibi ambalma chrétien ambu bela jele fo ko ni sogoma ne zukote bismillah yusu ki refo ki wala mando ikado nouvelle horizon ame fo ko num bela jelena ikado dong de la côté kwa ngambulu di nyama ko maya yigiye ma dono côté ikado ko maya jawja ko matiya de kadi aye Aban Yusu ambole ko sugula sa ikado srakol ngumbe ka duma kangu radio la anafu ka wala nyumando ko maman santara ande sani jonde dong lindare siribete de sali siribe do alaka hinala sali de ninda abebeon Yusu nebe sebenda sebe minanga mako nouvelle horizon ni binyeta ko fo abi jamana fulane nyonje abo fana ko fo Mali ane Mauritanie Mali Mauritanie je kabitar ku la ibaye ka fo andeke be nyombulo fenjamana nga ministry ikado colonel Sadio Camara na bi lakana ministry ku fo ikado ale kunge nywa ka ba Mauritanie ayo bismillah ujira ka kuma fenfenyi ikado jamana fulani nyonje gulamunu me anga ani lakana ko bi nyana bo chugomina dasara uluma feminyi nga ministry ye colonel Sadio Camara ale ko ni Mauritanie ngo ka akunge nywa ministry no fana bu ka défense ko fo ale o bismillah au toit de excellence Ahmedou Oldo Ahmedou abana ikado ayo bismillah femi ni kungo araba e bara mbela jele ko ngera akara ikado defense re ministre so uluka la jeso ko nalla
Mauritanie ngaw kan ministre mi filɛ nin ye a nane a ye kuma caman fɔ a y'a jira k'a fɔ i ka dɔn kumana fɛn min kan o tɛ dɔwɛrɛ ko fɔ Mali ni Mauritanie cɛ baara ɲɔgɔnya min bɛ kabi kununko fɔ ka n'a bila bi la i ka dɔn a bɛ kuma o de kan kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ an sigiɲɔgɔn jamanadenw Mali ni Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ dancɛ min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye frontière ye kilomètre 2000 2000 kilomètres de frontière wallahi i ka dɔn k'o tɛ ko fitinin ye fɛn min ye Mauritanie i ka dɔn ani Mali kabi kununko fɔ bi i ka dɔn baara ɲɔgɔnya teriya sira barenya sira olu bɛ ani ɲɔgɔn cɛ a ko n'i y'a lajɛ a ka kuma la hali bi a ko n'i y'an ka jamana yɛrɛw sigicogo lajɛ diyagoya de don an k'an dɛgɛ di ɲɔgɔn ma sabu an denw bɛ ɲɔgɔn na an ka nafaw bɛ ɲɔgɔn bolo an ka gwɛlɛyaw fana ye ɲɔgɔn ka gwɛlɛya ye jamana fila in tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn don min fana ye lakanako ye i ka dɔn da sera o ma kosɛbɛ min ye i ka dɔn ayiwa Mauritanie ka ministre ye a da sera a ma lakanabaliya min n'o bɛ an ka dancɛw la da sera olu ma olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ olu la kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen fana kan anw fana ka ministre colonel Sadio Kamara ale fana ye ministre dɔ ye ka hakili sigi kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ Mali kɔni labɛnnen don kuma ni sanga bɛɛ k'a bolo to Mauritanie bolo min kɔni b'a to an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka lakana sabati i ka dɔn an ka jamanaw dancɛw bɛɛ lajɛlen na fɛn min kɔni ye tiɲɛnikɛlaw ye terrorisme ka se k'o kɛlɛ i ka dɔn fɛn min fana ye maa minnu bɛ kojugu ta ayiwa ka don jamanaw kɔnɔna la k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ Mali ni Mauritanie an bɛ se ka jɛ k'an dɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na an kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara jumɛn kɛ min b'a to o ko bɛ nɔgɔya kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan Sadio Kamara yɛrɛ a nisɔndiyara kosɛbɛ a ye foli ni tanu ta ni k'a ɲɛsin a kunkanɲɔgɔn ministre ma ka bɔ Mauritanie i ka dɔn jamana ɲɛmaa fana ka foli olu bɛɛ lajɛlen fana kɛra Mali maa ɲɛmaa i ka dɔn ka foli lase Mauritanie maa ɲɛmaa ma min kɔni b'a to i ka dɔn an ni ɲɔgɔn cɛ sira minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ale bɛ ka sira tɔ sinsin wa sira minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ kununko fɔ bi k'a siraw ka kɛnɛ u bɛ geje nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon Youssou Nouvelle Horizon an dɔ ni ale bila min ye ne bɛ sɛbɛn ta indépendant CNDH i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko adamaden aw ka dɔn ka n dɔgɔkɛ bɛ yɔrɔ min yan i dɔgɔkɛ jumɛn CNDH la i kɔrɔkɛ kɛ Agi Buware CNDH maa ɲɛmaa awɔ Agi Buware o tɛ kɔrɔkɛ ya a bɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ ɲɔgɔn ko Agi de tun bɛ tɛgɛ minɛ Segu ka taa n'i ye lɔgɔli la wa ni maa min ko k'a b'i ci Agi de tun bɛ i défense ta baasi tɛ yanni i ka tɛmɛ ni sɛbɛn ye n bɛ yɔrɔ damadɔ f'i ye i b'o fɔ n dɔgɔkɛ Agi Buware i k'a dɔn CNDH président don nka n'an sera Segu n dɔgɔkɛ don i b'a fɔ a ye ko Segu mission balonda kɛnɛba an kun bɛ min jate ka taa lɔgɔli la o tɛmɛnen kɔfɛ mɔpɛrɛw ka koko dɔ tun bɛ yen koko surunin don a dilanlen tun don biriki bilennen na an kun bɛ min kɛ ɲɔgɔn na ye ko i b'o ɲɛfɔ a ye tun b'i daseli min kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ n'an kun dara réalisation na an bɛ to ka taa saladiw ni karɔtiw sɛnɛ ko n kun bɛ min k'a la ye plansiw cɛ la o fɔ a ye Ngo ne de kuma ka arrosoir bɔsa la a bɛ arrosoir ta ka taa faji la n bɛ se k'a bɔsa la ten ka taa kɛ n ka place kan a tɛ se ka kuma ko micro b'i da la kɛ adon min ye Agi Buware min ye adamadenya o lakanatɔ min ye o maa ɲɛmaa don ale kɔni y'a jira k'a fɔ bi min ye aw ka dɔn aw min ye kamanagan bɛ dɛ k'a sɔrɔ kɛ mun ye min ye aw ka dɔn adamadenw ka hakɛ dɔ bɛ yen a politiki sira ni a taabolo fɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min bɛ tali kɛ maanifin hakilina na ani ka dɔn aw min ye maa ko minnu bɛ yen ni maanifin kan k'olu fɔ min ye aw ka dɔn liberté de presse ani liberté d'opinion hakilina fɔ hakɛw an dɔn o de kɔnɔna na sa a y'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la sɛbɛnni dɔw bɛ kɛ ani aw ka dɔn kumakan dɔw bɛ yen ani welewelemankan dɔw da dɔw bɛ yen olu bɛna kɛ sababu ye ka dɔn ka futinɛ don jamana kɔnɔ ani ka dɔn ka tiɲɛni yɛrɛ don aw ka dɔn an ka jamana taabolo la min ye aw ka dɔn k'o bɛ kɛ sababu juguya an ma o de kɔnɔna na sa min ye Agi Buware a y'a jira k'a fɔ CNDH ale kɔni bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ani jamana yɛrɛ fɛ bɛɛ lajɛlen aw ka dɔn bɛɛ lajɛlen ka sariya bato bɛɛ lajɛlen ka adamadenw ka hakɛw bato min ye aw ka dɔn o de taabolo ye an dɔn o de kɔnɔna na sa a y'a jira k'a fɔ min ye waati o waati an k'an ka ɲɔgɔn ka hakɛ matarafa min ye aw ka dɔn Agi Buware bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ale nalen CNDH la k'a ye wulikajɔ caman kɛ ko bɛ yen n'o bɛ dankari adamadenya taabolo la n'o bɛ dankari min ye aw ka dɔn maanifin ka hakɛ la min ye a ye wulikajɔ kɛ wa wulikajɔ fɛn o fɛn bɛ yen a ye k'a dɔn ani sababa bɛ na a ye k'a dɔn o de y'a to aw ka dɔn diɲɛ kɔnɔ bi Mali kɛn bɛ ka jɔyɔrɔba sɔrɔ
droit de l'homme international Mali kembe ka joroba sura la ala ni Agibu Boare Yusu ikaro Agibu Boare ikado ngalange nywando anyi demseno ke nywave nga chenre la yemi fo Agibu Boare kabikunu go fobi mi adamade hake koy atitlonga la fiu kabaza na nyema yana ibaye ka fo ko be na kera na aye ka fo fratido adamade hakema abi sebeke abi bo aka o yoro amba fo la ka sendashi barakela belajele fo ikado olu fana ye chageda minye abi na fo français la fo mako ive kwa ubu nyena utisuna ikado ni kodo kera no mabe hage kola aya kolosi de aya kolosi ya roje nganedo aya latle ya roje nganedo wa ode ko tabulo ye amba fo nazara ko mako courage amba fo aka courage la ka fo aka jijala ikado adamade hake tulunga kote ikado hake ko aka bu kosebe alnanye kalango boala alisiti alafe hake ko tulunga kote aywa ambe Agibu Boare fo ka sendashi barakala belajile fo o tembale ka faye ko ndwa kedo ikoroke aba fo anon awo Oba esebe blawa aya blage oni ya blane bi do jaso sebe menyi 22 septembre do ali bi ambe no amita kalango binakun ka onga ministre minye shimbe kalango ma madame le ministre éducation nationale madame Sidibe Dedo Ousmane ikado atambe tamana tamande dore jamana jumelo Turki atambe tamana Turki ka sababu yake minye nyongbe bodobe Turki na bi nyeshi kalango ma sommet d'Istanbul sur l'éducation ko dugu belele bodobe ko Istanbul ikado ay wallaje akra yerno madame le ministre Sidibe Dedo Ousmane ikado feminye Turki ma nyamae Tayyip Erdogan aya bismillah tamay dorete minye Dedo yire ikado aywa anak ngwa ministre minu fana nyeshi mbe ko jamana kalango ma ina fo kabo Cameroon kabo Uzbekistan aywa ubela jele ko ni ubisnara Recep Tayyip Erdogan fe no be Turki ma nyama ko fo ibaye ka fo kuma ko nala akra sibiri novembre ko lot le duru kuma ko nala sramanu me jamana no nyanje u dasara uluma ko sebe minye mali ni Turki ye srawo aka koro kabe kunu go fo kana bla bila wa kwa srawo ka kene Erdogan yere aniso jara ko sebe ministre aye Erdogan fo ka jira ka ko Erdogan ya hanse ko la pasa je tomba mo ka la je bami nakra New York Nations Unies ta ko biulo flane na no 77e assemblée générale ko Tayyip Erdogan ya hanse ko la pasa kan la pasa ko sebe ko abo fo no wala nyuma do ke jamana nyemo bela jire ni jamana de un tola ya jira ka fo Mali an Turki ni nyanje asara ko kene jango kalango srawla ibaye ka fo ko nyejira la ndo ko sebe ko mima ko fondation marifu ibaye ka fo olu be anga jamana ko na ka be wati ja o pona ko ni ndama mi flane nye kalango kuma de bina ta kaka jamana chambe ikado Turki umuna jeka puma minga ote dore ye we ka fo kalango rebe danga mina bibi na jen ko nala femiye mako munumbe ani femiye coronavirus temene ko fe kalango mako bi se ke fe jmo nyi wasa nga kalango anga se ka wuli ka jo aseka o nyong memba o de kume ikado Turki ko dugu bambe no Istanbul ye anga kala ministry ikado madame Sidibe Dedo Ousmane aywa abismillah Recep Tayyip Erdogan fe ikado ko kene ngira kene wasale mbaye sabu kala ka jamana fly ubi je ka barake nyova ka bi wati ja ni nguye sebenye anyo salo kabo 22 septembre la 22 septembre ni alebla independent ba leta minye awekado la kana balia ani ataku andano onyo nyambe anga fa ba kono yande minye awekado sukuba konana mako awani puma be rezo sochuga apuma be fa bela jelefe ajaw re fulfulo la fa bela jelefe minye awekado nyere la mau olu dimine uye ma sababe uye olu ti awekado do mawera ko ku sara ku yo tifo ku fa ni masoro do refe mi barakaji ma dobe ale me ka bo ale tarakata ka warta bangi dolla mi awkado suguba ko nana mi awkado akara yoro min krefe o yebimi ikado nyera la ma fe kata dabanan lilla mi abo saraka wati mina ma do nana bolifenina no moto ye awkado kana ninje mi awkado ka awabi aka abingele aka mi awkado mangangolo bale de sa awkado maunana maunale nunungo ngo kube awkado siramine yela mau jama jele mi andane olu mana je koko mau bi jabidi awkado maunana kana kamale ndeme mi awkado okoko umatana wargoni
Fatri ba kɔni b'o sɛbɛn yan. Ayiwa basi tɛ. Adwan min ye avocado maaw nana kana kamalen nɛmɛ min ye avocado kɛlen k'a dɛmɛ sa ninnu kɔni bɛ avocado so minnu filɛ nin n'o ye bingalikɛlaw ye u sina k'u bɛ jama jɛr'u la k'u ci avocado caman yɛrɛ ko min ye avocado k'u maa 3 k'u bɛɛ lajɛlen tajana o tuma an ka baara kɛ min ye an ka balan wɔsi la o b'an kisi nin ɲɔgɔnna lajaba ma i kelen tɛ dɛ n'u ye ci k'i fa e fa bɛ malo sigida maaw bɛ malo wa i k'a dɔn awa min ye ni muso yɛrɛ b'i bolo i buranakaw bɛ malo basi tɛ o ɲuman min ye an ka baara kɛ an ka balan wɔsi la bingale nafa t'a la bisimila ni sɛbɛ an ni bɔ indépendant kɔnɔ teliyala i k'a dɔn l'indicateur ne b'ale jaso fɛn min an bɛ taa CNT la Conseil national de transition maa 26 kura min donna k'u ye baaraw daminɛ u bɛ maa kɛ maa 447 ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ CNT maaw bi olu de bɛ députés jɔyɔrɔ la ka se k'an ka sariyaw voter i k'a dɔn min fana ye fanga kɔlɔsili ka se k'o baaraw kɛ maa 26 laban dɔ donna ka sababuya kɛ sigikafɔba min n'o kɛra u k'a ma ko ANR n'o kɔni bi i k'a dɔn sigikafɔba min kɛra ayiwa ko an ka bɛn ko la min kɔni b'a to de jamana in a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na olu kun ye laɲini kɛ ko k'a kɛ nin ma hakɛ in ye maa 447 i n'a fɔ assemblée kɔrɔlen ayiwa ko o ANR ayiwa o de waleyalen o filɛ nin ye a ko n'i y'a lajɛ maa 26 in u bɛɛ lajɛlen kɔni u ka makaamaw dir'u ma u ko min ma ko écharpe ka taa se makaranw ma o tɛ nɛgɛnin min bɛ don u ka fini na min ornement don ayiwa n'u ka écharpe drapeau minnu bɛ da disi la o dir'u ma i k'a dɔn ayiwa o tora ka photo traditionnel n'o kɔni ka t'u jɔ ka photo ta k'o kɛ ɲɛjirala ɲɛ k'o kɛ ɲɛbila fɛn ye sini i k'a dɔn o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra maa dɔw b'a la olu ye seereya kɛ jango dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen ale ye musolaka ye i k'a dɔn ale ye lagare yɛrɛ ye koyi u b'a fɔ cogo min na fɛn min kɔni ye Aissata Amadu Bokum ale kumana kosɛbɛ ale y'a jira k'a fɔ a nisɔndiyalen bɛ jamana ye wele min da ale nana wele jaabi wa ale bɛna baara min kɛ nin a bɛ bila jamana ka minɛn de kɔnɔ ko a bɛ foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'u bilala baara min na nin ye u na baara in kɛ fo ka taa se a da la nka n'i ye ko in lajɛ fɛn min ye ni maa 26 yɛrɛ tali ye mankan dɔw kun donna la sabu ka d'a kan jɛkulu dɔw ani maa dɔw kun y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka dɔ wɛrɛ fara jamana musakaw kan ko nka ko jamana ɲɛmaaw ko fana n'a bɛnna fɛn min kan o waleyali k'o fana de ka fisa sabu ka d'a kan sigikafɔba min ni o kɛra n'o ye Assise nationale de la refondation ye i k'a dɔn olu de kun ye nin ko fɔ o fana ko dɔwɛrɛ ma kɛ bɛn kɛra min kan kabi kumajan i k'a dɔn k'o de waleyalen filɛ nin ye o fana maa 447 fɛn min kɔni ye nin y'a dafalen ye maa 26 kura in u donna u ni minnu ka kan n'o ye u ka tamasiyɛnw ye k'olu bɛɛ lajɛlen dir'u ma ka ban o fana an bɛ dugawu kɛ sa u ka tɛmɛ ni baara ye sabu ka d'a kan waati koronnen don min b'a to i k'a dɔn jamana in ale a bɛ se ka basigi cogo min na nin ye sɛbɛnkurunin ye an ye min zalo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Yusu kɔnɔ bɛna ne tɔgɔ wele a la e ye sɛbɛn don de ne ma sɛbɛn don i tun bɛ sɛbɛn don o tuma an b'a kɔkɔrɔma don i ni Ndouaké a tun bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ye Fɔnba ni Nusar ani Turew a tun bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ CNT la dɔn u y'o gɛn basi tɛ e ka sabali n b'i deli koyi sabali n b'i deli yɛrɛ de ka sabali a ka ɲi ta sa wala kan'o yuguba bilen sa n ka maa sɛbɛn don koyi n ka maa sɛbɛn don Yusu i k'a dɔn bi tɛ an b'a bila yan